kɛ ne na tan nɔ? An cɛ kɔ. Foli tɛ bitɔn in na dɛ. N'i y'a tile 3 ɲɛ tɛ nasu la. Jaja i y'o bila ka taa duguba kɔnɔ. N natɔ sa Jabate de y'o fɔ ne ɲɛna. E jo b'o la. E y'a bila ka taa mun na duguba kɔnɔ? Ne m'a f'e ɲɛna ko ne den tɛ furu burusi kɔnɔna la fo duguba kɔnɔ. Ne bɛ fɛ ka n den di duguba kɔnɔ mɔgɔw de ma. Donc i b'i ɲɛ waga ne ɲɛna k'o fɔ ne ɲɛna. E ɲinɛna ka fɔ ne ye n dalakan di jalakaw ma. Hey, kana fɔ i bɛ ne kɛ maalankolon dugu in kɔnɔ yan dɛ. Dugu in bɛɛ ka bonya bɛ ne kan. I ye faamu? I tulo bɛ n na? E tɛ ne tɛ ka kuma e de fɛ yan. E kɔkɛ, a taara ne b'a kɛ cogo di? I b'i ɲɛ waga ne de ɲɛna k'a fɔ k'e b'a kɛ cogo di? A kɛra tan cogo di? Jɔn de y'a kɛ tan? Han? N jaabi kɛ. I bɛ jɔ i tɛ n jaabi da. E bɛ jɔ. E bɛ jɔ i tɛ ne jaabi. E bɛ e. Walayi fitiri ka se ka sɔrɔ a ma na. Makɛ ni tile. Nba ni tile. O tuma na a fɔ bi ye dugu jɛ. Kabini sɔgɔmada in na n'e taara nakɔ la fo sisan ni e na waati ye. Walima ne ɲɔgɔnna cɛkɔrɔbatɔ de bɛna taa n biri gwa kunna ka tobili kɛ. A fɔ ne ma deli ka nin kankari de ye. Taa waati de bɛ maa na nakɔ la wa segin waati de b'i la. E dun ye muso furulen ye. Dɔ wɛrɛ t'i bolo ni den cɛman kɔ. Ne tɛ jɔn bɛna gwa kɛ. N t'a fɛ i ka segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan. A dan ka kɛ nin ye. Makɛ, n'i ka kuma mɛn, ne kɔni bɛ yafa de ɲini i fɛ. I ka yafa n ma Ala kama. N jo t'a la bi wa n jo t'a la sini. Ni Ala sɔnna a ma, n tɛna segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan wa n tɛna don o ɲɔgɔn wɛrɛ da fɛ tuguni ni Ala sɔnna a ma. O de da ka di i la. O da ka di e la wa o da ka di ne la. N'o tɛ i bɛna to n bɛna kungo se n yɛrɛ ma. I bɛ se ka taa i ka ci la. Makɛ, ci dɔ tun bɛ ne yɛrɛ fɛ ka f'i ye. O ci ka di kɔni. Ka ne to n ka nakɔ foro la. Jabate de tɛmɛna ka ne sɔrɔ yen. Jeliba. Awɔ, jeliba. A ko ne ma ko yiriba kelen bɛ ka anw janfa wa a ye an kɔ bila dɛ, sabu a denmuso in an ka bɛna min ɲini ka di an dencɛ ma, a filɛ ka Ala minɛ k'o bila ka taa duguba kɔnɔ. N b'a dɔn kuma in a bɛ se ka kɛ n m'a mɛn ka ɲɛ walima n y'a mɛn. O tuma na yiriba tɛ ne dɔn wa? Jeliba min taara ka taa ci di e ma, o jeliba bɛ ne dɔn. Ɔ ko k'anw janfa. A m'an janfa, a y'a yɛrɛ de janfa. Sabu ka d'a kan cɛ min ta bɛ janfa ten, o cɛ tɛ ne ye. Bɛɛ bɛ ne dɔn dugu in kɔnɔ yan. Tarima kɔrɔ tɛ olu hakili la ko foyi man di anw ye ni diɲɛ ho tɛ. Hali i mana bɔ yan ka taa fan wɛrɛ fɛ, foyi tɛ n'o diɲɛ ho kelen tɛ yen o. Nka e ka t'i ka taa la, i k'a tɔ to ne ma. Yiriba m'an janfa, a y'a yɛrɛ de janfa. N y'a f'i ye cogo min, o de kun don. Maa tɛ tulonkɛ ne na, e ka taa. Ko ka den bila ka taa duguba kɔnɔ. N'i ma sa i b'a bɛɛ lajɛlen min i tulo la. Nka n'a tɛ n dɔn, a bɛna dɔn nin sen in. Allah, Sibu. Eh, baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Ne ye n ka lɔgɔmisɛnnin de ta dɛ. Ah, o ɲ'a kɔnɔna la. Baasi tɛ yen kɔni. Walayi baasi tɛ yen. Ne ko, n y'a f'i ɲɛna cogo min, i y'a kɛ ten ya? Hee, n y'a kɛ ten. Nka a ma diya n na dɛ. Ee, a ma diya i la cogo jumɛn? Ee, ne kɛlen k'o kuma fɔ kɔkɛ ɲɛna. Awɔ. N ko ne den ti fɔ furu burusi kɔnɔna la fo duguba kɔnɔ. A ye ne ba de ma minɛ ka ne ci. Ne ti n kɔ o la. N kɔ lajɛ. Fo ka se nin bɛɛ la. Ani n bolo lajɛ. I muɲu, ne de bɛ k'a f'i ye, nin bɛɛ bɛ tɛmɛ. A kɛ komi foyi ma kɛ. Kana sɔn den ka furu yan dɛ. Duguba kɔnɔ taga in dɛ, nin de y'a hɛrɛma yɔrɔ ye. Nka a bɛ n'i jɔyɔrɔ cɛ, surɔ dilan ma tɛmɛ a ɲɔgɔn cɛ. Fo ka taa se o ma. O b'a la dɛ. Ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna, k'e muɲubaga ye halisa. Muso ni muɲu de danna. A kɛ komi ko ma kɛ. Kana sɔn dɛ. A to nin cogo la. I y'a fɔ cogo min na, n b'a kɛ ten. Walayi, a kɛ ten. Ii, nin diyara n ye, a k'o cogo la. Ne bɛna fɔlɔ, o de kun don. Ala, nin diyara n ye. Nin diyara n ye, n b'i kɔ han. Kalifa, ne ko Kalifa tɛ wa? Ɛ Kalifa. Ba bɛ ka ne wele. Kosɛbɛ. I bɔra foro la wa? Awɔ, n bɔra yen ba. Ɲɛna. Ɛ i ba bɔra nakɔ la tile in na ka na n sɔrɔ yan. A ye kumakan min fɔ n ɲɛna, a ko Jabate bɔra a fɛ yen nakɔ la k'a fɔ a ye, ɛ ko yiribakɛ in bɛ k'an janfa. Ɛ sabu ka d'a kan, an ye muso min ɲini yiriba fɛ k'an bɛna o d'i ma n'i ko k'i furumuso ye, ɔ k'o bolila ka taa duguba kɔnɔ. Yala i bɛ dɔ kalama a ko la wa? Awɔ ba, n bɛ dɔ kalama a ko la. Sabula i bɛ dɔ kalama o ko la, e dun y'o ko dogo n na. Sabula ne tun bɛ fɛ ka n tɛgɛ da ko in kisɛ kan. N kun tulo bɛ maaw la dugu kɔnɔ, a ŋunuŋunu ka b'u da. Nka mɛ n ye ko in ɲɛɲini fo ka n tɛgɛ da a kisɛ kan. Mɛ n kun bɛ fɛ ka n'a fɔ i terikɛ dɔ de ye fɔlɔ, o ka n'a f'i ye. Sabula ni ne ko n bɛna a f'e ye nin cogo la tan, e bonya b'o ko la ba. O de y'a to n kun ma n'a kuma f'i ye fɔlɔ. I ye tiɲɛ fɔ, nka i man k'i makun a kan ten fiyewu. I b'a dɔn k'a fɔ ko malo bɛ se ka hɔrɔn sɔrɔ fɛn min kama, i b'o dɔn wa? O dɔ ye musoko ye. Kan'a to fiyewu e faden k'i da musoko la. Nka o ti baasi ye. I bɛ wuli sisan sisan, i b'i teliya, i bɛ se Jabate ma. Ko ne ko k'a kɛ n sɔrɔ n ka yɔrɔ yan sisan sisan. N bɛ t'o la. Ɛɛ maninfinw tɛ kow dɔn, nka u bɛ ko k'u kunfɛ ten. Nka i t'a dɔn k'i bo ka ca, fo n'i y'a tun waati min na, o waati de i bɛna dɔn k'i bo ka ca. Nka yiribaw, Jabate ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna dɔn sisan ko ne ye cɛ min ye. Baasi t'i la? Somɔgɔw bɛ di? Du kɔnɔmɔgɔw? Somɔgɔw bɛ di? Ee, ni tilegan dere na ka se ma yan, a ka di kɔni. A ka di. Ne ye kuma dɔ ŋunuŋunu mɛn dugu kɔnɔ. Kuma? O ye mun kuma ye? Ne y'a mɛn ko yiriba y'a denmuso ka boli ka na duguba kɔnɔ. Yali kuma in ye tiɲɛ de ye wa? Sara, i y'a mɛn cogo min dɛ, ne yɛrɛ fana ye kuma in mɛn o cogoya kelen de la. Wa a ye denmuso in laboli de ka taa duguba kɔnɔ dɛ. Awɔ. A tɛ tɛmɛ Ala ta kan. I dun cɛ ka ko man nɔgɔn. I b'o nɛmɛ-nɛmɛ fɔ de. Diɲɛ latigɛ kuma tɛ yen nɔ ne ma min fɔ n cɛ ɲɛna. Wa n y'a deli ka dɛsɛ. Mɔgɔ min don n'a dusu bɔra a ka ko wulila, i b'a deli ka dɛsɛ a la. Diɲɛ kuma foyi tɛ yen nɔ ma min f'a ye. A ma sɔn koyi. I b'a dɔn a bɛna min fɔ ne ɲɛna, ko a kɔni ye denmuso in laboli ka taa duguba kɔnɔ, nka ni Ala sɔnna a ma, a b'a lakale a lakale cogo ɲuman na, k'a tɛ kuma in bila. Nin ye ko ye dugu kɔnɔ dɛ. Se bɛ ne ye wa? Nin ye kamanagan ko ye. I yɛrɛ b'i ka nakɔ kɔnɔ yan dɛ. Ne ko n bɛ gan dɔɔni sɔrɔ e fɛ. E Ala, e ma na joona, bari ne denmuso nana. I ɲɛ bɛ gan in na, i yɛrɛ ɲɛ t'o la. Bɔn, kisɛma ɲɛnama t'a la. A ye minnu sɔrɔ a kɔnɔ, a y'u bɛɛ bɔ ka taa feere. Dɔɔni bɛ n ka so. Ni Ala sɔnna a ma, n'i taara, i b'i denmuso ci ka na. N bɛ dɔ d'a ma, i y'a mɛn? O bɛ diya n ye. Ayi, k'an bɛn o la. Haya. Ne bɛ sira ɲini. N'Ala sɔnna. Ka hɛrɛ fɔ an kɔ. Amina yarabi. K'an b'u fo. Aa, ni ko kelen. Ayiwa, an bɛɛ k'an sigi, an tɛna ko taacogo lajɛ. Yiri jɛra, yiribɔ jɛra, sanku jɛra ani woyita junu. Nba. Ne y'o de fɔ bamanan kamalenw ɲɛna, bilayi n ko da de ye n dɛgɛnɛ. Siga t'o la. Kɔri baasi t'i la? Hɔrɔnkɛ ɲalen. Baasi tɛ n na. I denkɛ sira man ye k'i bɛ ka n wele. Kosɛbɛ. Ne y'o de f'i ɲɛna, n k'an bɛ aw ka bila la su ani tile. Kɔmɔ yɛrɛ tɛ maa fa ni jɛnɛma duman t'i bolo. A ye fadenya ye molobaliya ye sa. N'o tɛ min b'i ɲɛ bɛɛ lajɛlen b'o dɔn. Sira ne y'o de fɔ bamanan kamalenw ɲɛna. N ko sira, n ko nkalon don koyi. N ko mansin cɛra nkalon don, bobara kulo fila bɛ kɔfɛ, fan t'o bila ɲɛfɛ. Jaraw den bi su in na mansin ma, kɔri baasi t'i la? Jeliba, a ka ɲi ten. Baasi tɛ n na. Bamananw ka kuma don. Ko n wuli kuma dɔ, o ka fisa ni n sen ka di ye. Jara. E muso bɔra nakɔ la. A nana ni kumakan dɔ ye ko kumakan in bɔra e da. Kosɛbɛ. Juguman tɛ. Jara. N y'a dɔn kɔni e de kɛra sababu ye ni ka taa jiriba denmuso in k'a ɲini ne dencɛ ye. O kɛra dɛ. Ayiwa, ne dun bɛ ka kuma min mɛn o la, ayiwa ko yiriba y'a den bila ka taa ayiwa duguba kɔnɔ. Ayi, a fɔra tan de koyi. N'i y'a mɛn, n'i ma maa mɛn ba la, i m'a mɛn. Kuma in bɔra ne yɛrɛ jeliba de da. Ne Jabate, maa ka langale tɛ dɛ. N yɛrɛ ɲɛ, n ye yiriba denmuso de ye. A ka taamaminɛnw b'a kun. N y'a ɲininka k'a bɛ taa mini, k'a bɛ taa duguba kɔnɔ. N y'a ɲininka n ko jɔn y'a bila o la? N ko min bɛ dugu in kɔnɔ, yala n k'a t'a kalama wa? N k'ale dilen don du min kɔnɔ, n k'o ye du barikama ye, n'o ye Jaralakaw ka du ye. Jara Baya ani Kaya. Dɔ ye Jara ye, ne y'o de fɔ n k'o ta ma dafa. Jarakɛ dafalen kɔri baasi t'i la. N y'a fɔ a ye n k'a furula ye, n k'a t'o kalama wa? A ko n ma k'a b'a kalama. Ko nka ko bamuso de y'ale bila ka taa. Nka n b'a dɔn bamuso in m'a bila ka taa dɛ. Yiriba sɛbɛ ko in na cɔ, ni m'i jɔ i jɔyɔrɔ la, an bɛ ɲini ka fili i ma dɛ. Ne kun ko n bɛ bɔ yen ka na kuma in de langale ye. Nka n'i ye n wele ka ban, a yɛrɛ kuma na, n b'a basakili ci ye i k'a faamu. N'o tɛ yiriba dɔn b'a la bi, a dɔn b'a la sini. Jeliba, o tɛ baasi ye. I b'a fɔ yiriba ye. A ye mun kɛ, a diyara n ye wa a bonyana ma. Hatɛ. Komi a tɛ bamanankan, a tɛ bamankɛ dɔn. A bɛna bamankɛ dɔn. A t'i dɔn, a t'i dɔn, a t'i dɔn. Sabu ka d'a kan bilakorow tɛ tulon kɛ anw na ka taa. Dugu in na ne yɛrɛ t'a dɔn fiyewu ko maa jaabi jɔ ka nin kɛ e bamankɛ Jara la dugu in kɔnɔ yan. N ma miiri n'o ye tile kelen fiyewu. Jeliba. N ye kuma faamu wa n ye kɔrɔfɔ faamu. N kan ka min kɛ, e k'o to ne ma. Sira b'i bolo. N'o tɛ ne kɔni b'a dɔn k'a fɔ e kɔni i dalen tɛ ayiwa jamatɛmɛ sira la. Sabula jama tɛmɛsira n'i y'o k'i dayɔrɔ ye, a ka haramuya maaw bɛ yɛlɛ i kan. Ne b'a dɔn e ma se jama tɛmɛsira kɛrɛfɛ janko k'i da la. Ɔ n'a fɔra maaw bɛ k'a tɛmɛ e kan bi, ne m'i jɔ i jɔyɔrɔ la, ne ɲɛ t'i la dɛ. Wa ŋana ma man di fɔ kobilen don. I ye n ji min na Jara, a bɛ kɛ i n'a fɔ i bɛ a kɛ cogo min. Ne bɛ sira ɲini. Jeliba, sira jɛ bɛ ye. Jara. Aa, sisan k'i ne kɔrɔbɔ. Maa min bɛ ne kɔrɔbɔ, o den bɛ wolo dugu in na fɔlɔ. N kan ka min kɛ, n b'o dɔn. Ko mɔgɔ tɛgɛ tɛ bɔ i dimiyɔrɔ kan. O ye tiɲɛ. Kalifa ko. Ne bolo e ni ne ye Kalifa ka ko kuma kɛ ka tɛmɛ o. Komi ne y'a mɛn k'a ka maminɛ taara duguba kɔnɔ. O kɛra. E bɛ se ka kuma a fɛ, lala a bɛ sɔn ka segin kɔfɛ. Aa, Batɔma. Ne terikɛ Kalifa ye mɔgɔ min ye, a t'a to kuma tɛ k'a nɔ dɛ. E cɛ fɔlɔ, o n'a ta bɛɛ, kuma a fɛ sa, e terikɛ don, e tɛ se ka dɛsɛ a la o. Cɛ fɔlɔ, kan'o kɛ n na sa. Kalifa ka di ne ye cogo min na, a ma dogo dugu in maa si la. Kan'o kɛ n na sa, kuma a fɛ sa. N y'a faamu, n bɛna kuma a fɛ, nka ne ma da la n'a bɛna sɔn dɛ. Nka o don o, i tɛmɛtɔ i y'an sɔrɔ kogojuni min na, sini wulada fɛ ɲan ma, i bɛ taa i bɛ n sɔrɔ yen, an b'a kuma kɛ. O bɛ diya n ye sa. N'Ala sɔnna ma. Awɔ, an b'a kɛ ten. An b'a kɛ ten. Yanfɛn jugu ani yanfɛn ɲuman, a bɛɛ lajɛlen ka hakɛ to n ye, sabu n'i ye ne Jarakɛ wele bi ka se aw ma yan, ɛ kow n'a kɔrɔ don. Ne tɛ se aw ma yan gansan, sabula bɛɛ lajɛlen bɛ ne dɔn dugu in kɔnɔ yan. Donkunba, e mɛ ne faw janfa tile kelen, wa e m'o janfa su kelen, wa e m'o janfa sɔgɔmada kelen. N b'a dɔn i tɛ ne janfa. Cɛbakɔrɔ, ni dimi donn'i la, n'i k'i ka dimi bɔ, i b'a bɔ fo k'i nimisi wasa. O kama sa, n nana ka n'aw sɔn ni jumɛn ye, o ye ayiwa surukukolo. An bɛ deli k'aw sɔn n'o ye. Ka tila k'aw sɔn ni fɛn jumɛn ye? N bɔra ni woronin karini ye ka dɔ dun ni ka dɔ di aw ma. Bonya b'aw bolo, an bɛ deli ka tila aw la, wa n b'a dɔn aw tɛ ne janfa. A k'aw ta ta, a ka ne ta diya. N'an ɲinɛna, an ka ɲinan to, wa n'an filila, an ka fili to. O sɔnnifɛnw ne ye nin ye. San bɛɛ n'a kɛko don, wa kalo bɛɛ n'a nako don. Ka den to a ba kɔnɔ ni k'o cɛya n'o musoya dɔn, k'i to san na ka san ko ladɔn, k'i to kalo la ka kalo ko ladɔn. Aw ma deli k'i ne sɔsɔ, wa mɛ n kan sɔsɔ. N wulilen filɛ nin ye ko min kama, n'a ti ɲɛnabɔ, a ye n jaabi walasa n bɛ se k'i n kunkɔrɔta cogo min. Kami Ala ye ne jara da, n ma deli k'i n kunmasuli cɛ filan ye. Wa n'i ye kuma o kuma bɛɛ fɔ, o bɛɛ lajɛlen bɛ k'a ɲɛ 40 ma. A ye n jaabi. N ye nin faamu, a k'a tɔ to ne ma. N kan ka min kɛ sa, ne yɛrɛ b'o dɔn. An teri. Ɛ cɛ fɔlɔ, e kun ye ne wele? Awɔ, n kun ye wele. N y'a ye n ye wele, baasi tɛ. An yɛrɛ ka ko in de don. I n'a fɔ n kun y'a f'i ye cogo min na, Ɲɛ bɛ Batoma min sigilen na nin. N teri, n'i sera ka ne lamɛn, a bɛ diya ne ye. Hali dɔ in tɔgɔ fɔli man di n ye bilen, a ye mun k'an na maloya la ko don. Ni mɔgɔ min b'i fɛ, a ɲini i ka k'o tigi fɛ. Bonya b'o de la, sutura b'o de la fana. Batoma mun filɛ nin, a bɛ mɔgɔ bonya, a ladamunen don. Wa a b'i fɛ fana ka se o ma. Cɛ fɔlɔ, kɔni e ma ne wele ka na nin kuma in kɔni na yan ta de. N'i ye n lamɛn, a bɛ se ka diya n ye. N ma tila fɔlɔ. Ne de y'i wele. Ni n tilala, n bɛ kuma d'i ma, i bɛ kuma. N'a ma ɲa nin taara ka ban, an maloyalen don. N'i bɛ fɛ an ka dimi in bɔ, an ka nin dimi in bɔ an na, n bɛ fɛ i k'a fɔ i fa ye, a ka Jeliba bila a ka taa Batoma ninnu fɛ yen. N'a sɔrɔ an bɛ se ka Batoma ta k'a k'an muso ye, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, o kun ye ne fɛla ye. Wa an b'an ka dimi bɔ o fana la. E sigilen don, ne sigilen don. Manku, mun bɛ dusu la sisan, ne yɛrɛ b'a dɔn. Mun bɛ ne yɛrɛ dusu la, ne b'o dɔn. Ne hakilina min sɔrɔ ka se k'an bɛ se ka nin dimi in bɔ an na, o ye Batoma tali in ye. Wa i ka di mɛlɛkɛnin ye, a ɲini k'an faamu, o bɛ diya n ye. Cɛ fɔlɔ, nin kuma in kun kan ka bɔ mɔgɔ bɛɛ da fɔ e. N'a fɔra dugu in kɔnɔ, e de ye ne terikɛ sɛbɛ sɛbɛ ye. E yɛrɛ kun ma k'a to cogo si Batoma ka bɔ nin ko in kalama. Mɛ n'a fɔra e de ye Batoma lasigi bi ka ne wele ka na o kuma don Batoma tulo la, ne yɛrɛ sigilen ɲɛna. Cɛ fɔlɔ, e t'a dɔn o ye malo dan ye dugu in kɔnɔ. Bɛɛ kun kan ka nin kɛ ne la fɔ e, cɛ fɔlɔ. Wa ne kɔni, ne dalankan tɛ falen. Ne tɛ Batoma fɛ bi, ne t'a fɛ sini. Wa ne b'a dɔn fɛnɛ, hali ni Jeliba taara kuma fɔ ne fa ye, a tɛna sɔn, sabula an t'a tu ka tila k'a nɛmu. N teri, olu tun ye fɔlɔfɔlɔ kow ye. E bɛ k'o ko minnu fɔ nin, ninnu ye fɔlɔfɔlɔ kow ye. N'i y'a mɛn e fa b'a fɔ k'a t'a tu ko k'a nɔ, a ɲɛ bɛ dimi bɔ yɔrɔ de la. Dimi ma don e fa la, o a donna anw de la. N'i bɛ fɛ an ka dimi in bɔ, o y'a ye ka segin Batoma ma ye. N teri, ne t'i nɛgɛ sa. Sɛba tɛ fɛn jugu yuguyugu ka k'a den kɔrɔ. Mun b'i fɛ, k'o fɛ. Ne kɔni bɛ min dɔn, nin kuma in ka ɲi mɔgɔ bɛɛ da fɔ e, cɛ fɔlɔ. Wa Batoma ko in, n t'a la bi, n t'a la sini. N teri, n teri, wa Batoma m'a f'i ɲɛna, ne bɛ n terikɛ dɔn cogo min na, ne b'a dɔn cogo si la a tɛna sɔn. Ninnu filɛ nin, bamanan jogo de bɛ ninnu na. Wa a y'a f'i ye cogo min na, a tɛ tɛmɛ o kan. A fa t'a nu dun ka tila k'a dɔn, a fa t'a tu ka tila k'a nɔ. Mɛ i bonya kama, i nana ka n'a fɔ n ɲɛna, n nana kɛ ten. Ne b'a dɔn ne terikɛ ye mɔgɔ min ye, a tɛna sɔn nin ma cogo si la. Ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na, ne maloyalenba de don. Hali n tun bɛ k'a fɔ, n bɛ ka siga siga, mɛ teriya in kama, n kumana fana. Bon, a kɛra cogo min na, e yɛrɛ m'a ye. E ye maloya sɔrɔ, ne ye maloya sɔrɔ. Ni kɔni ne ɲininka, ne bɛ fɛ i ka jɛ ne teri kɔ, i ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini. Wa n b'a dɔn fana, Ala bɛ mɔgɔ nɔgɔya i ye mun fana bɛ n'i dusu suma. Sɔni hali ni ne y'a dilan cogo o cogo, ne ni seginna ɲɔgɔn ma, dusu suma tɛna y'a kɔnɔ. Ee walayi. Baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. Ee ne yɛrɛ bolo n ko o ko tɛna kɛ ko mɛnta ye. Olu taara o kɛ tilenkɛ y'anw bolo yen. Ee aw mɛnna dɔɔnin mɛ. Cogo di? E Mariama, i tɛna ka kuma f'i ɲɛna. O ye mun kuma ye? Mariama, ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛna nin ko kɛ cogo min na, ko taara ka ne bolo dan sa. Batɔma, e yɛrɛ ni kunko tɛ ban wagati si. Kalifa ko don hali sisan. Ne de m'a bɔ n yɛrɛ la. Ka taga cɛ fɔlɔ fɛ yen. Ne ka kuma kalifa fɛ. Yɔrɔ i y'a dɔn kɔni, a ka maminɛmuso taara duguba kɔnɔ. O taara? Hali sini maa t'o kibaruya dɔn. N ko lala n'a kuma fɔra kalifa ɲɛna, a bɛna sɔn ne n'a ka se ka segin ɲɔgɔn ma. Kalifa taara i ka nin miiri kuma si la. A ma kuma min don ne tulo la. Walahi. Batɔma. A ye kuma sugu bɛɛ fɔ. Kuma sugu bɛɛ. A y'o fɔ cɛ fɔlɔ ma. Ne kɔni kuma tɛ. Hali a ma ne fo. Hali a ma ne lɛ. A t'i fɛ de o. A t'i fɛ. A t'i fɛ o de don. Kan'o fɔ sa. Ee Batɔma, kanu tɛ fili koyi. Maa i bɛ maa min fɛ, n'a sɔrɔ ko kalifa kalifa bɛ e fɛ, han, a ma se e ka wuli yɛrɛ ka taa kalifa ɲini. Kalifa bɛ t'e sɛgɛrɛ aw ka so koyi. Kɔni kɛra baara, ne kɔni b'a fɛ dɛ. Ne b'o ko kɛ cogo di sisan? Batɔma, nin ko in fura ye min ye ne kɔni bolo, a bɛ nin ko in de jɔ fɔlɔ. Kalifa t'i fɛ o. Ni e yɛrɛ y'i basigi, ne y'i basigi Batɔma, e bɛ cɛ ɲumanba de sɔrɔ dugu in kɔnɔ. Cɛmisɛnnin baden bɛ yan, kamalen ɲumanni. N'i kɔni m'a jateminɛ Batɔma, i b'i yɛrɛ faga fu. I tɛ kɛ ni kalifa ye, wa i tɛ kɛ ni cɛ wɛrɛ ye dugu in kɔnɔ yan. N'i sara, a bɛ k'i la. Ee Mayama, e yɛrɛ k'a jateminɛ. Walayi kalifa ka di ne ye k'a fɔ ko ne Batɔma bɛ se ka jɛ kalifa kɔ. Ne ma da la dɛ. Ne t'a dɔn ne bɛna fɛɛrɛ o fɛɛrɛ kɛ fɔ e Batɔma ɲɛna nin cɛ ko in na. Han Batɔma, i tɛ sabali dɔɔni. N'i kɔni bɛ se, kalifa to yen. Batɔma, n'i tɛ se fana, kalifa to yen koyi. Fɛn min fɛ tɛ karaba. Mayama, n ye min f'i ɲɛna o de don sa. N tɛ se ka jɛ a kɔ walayi. N tɛ se. An ka nin kuma in ka ɲi ta, parce que i tɛna ne ka kuma mɛn. Ne bɛ taa so fɔlɔ. Maa yɛrɛ bɔra n don. Awɔ, maa bɔlen don. N bɛna taa baaramisɛnninw kɛ sani k'a segin. N bɛna taa to daga sigi sani k'a na. Nin kalifa ko in kɔni. Salam alaikum à vous tous. An ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye yan f'i sigiyɔrɔ la. K'a fɔ aw ɲɛna ko a kɛra fama kunkurunin ye nka a ma kɛ ɲinɛ ye. Jeli Baron officiel a ka page problème dɔ tun b'a sɔrɔ, mais jama k'i sigi ni ko ɲumanw ye. An bɛna wunju wanja, a tɛ dogo mɔgɔ si la. N ko kura in de ka di ni kɔrɔlen ye, parce que a bɛ on dirait o kɛlen o ye force ba de don an na. Hakilina ɲuman caman nana, wa an b'o d'aw ma f'aw sigiyɔrɔ la lafiya ni nisɔndiya kɔnɔna la. O de tun bɛ k'o fɔ aw ye. Aw bɛɛ lajɛlen, bye bye. Marakaw ɲuman na a dama ɲini kɛ, bawo bamananw ko ala mana min kɛ o de ka ɲi ka kɛ, wa o de ka kan ka kɛ. An dusukun tɔɔrɔlen don kosɛbɛ bi, bawo ka d'a kan an jɛɲɔgɔnkɛ, an baaraɲɔgɔn, an teri, dɔw fa, dɔw terikɛ, dɔw baaraɲɔgɔn, a ka page YouTube a supprimera ka si latunu pewu. Bamananw ka kuma don, boli man jugu dɛ, nka n tɛ n kɔsi, o de ka jugu. N tɛ wuli ka dɔ kɛ, o ye fugariya ye. Ayiwa, Jeli Baron a ka page YouTube supprimera, nka a wulila ko kura, a bangera ko kura, chaîne YouTube in bangera ko kura. Donc fɛn o fɛn ye Jeli Baron officiel kanu, bɛɛ ka t'i abonné, défi lancelen don. Ani fɛn o fɛn Gengurunin officiel kanu, bɛɛ ka t'i abonné. Nafolo seeri duman tigiw bɛ min? Jarabi seeri duman tigiw bɛ min? Ayiwa, a ye taa, a ye taa dɛ. Jeli Baron ale ye jɔn ye? Ale ye Sira balimakɛ de, f'a tun kɛra a kamalen ka sɔrɔ a t'a kalama. Bɛɛ ka t'i abonné. Ele fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ni Ala ye min kɛ, o kan ka kɛ de. Donc halisa n ka laɲini ye min ye, o ye ka baara kɛ aw ye nimisi wasa aw ka se k'o sɔrɔ, aw kana se ka jiginna sɔrɔ ne la cogo min. A ka di n ye nin page kura in aw ka aw abonné ka partager. Inshallah bamanan filimu ani moderne, inshallah an bɛna a bɛɛ lajɛlen kɛ. aw sago la a ka di aw ye cogoya min na n tɛ décourager wa n tɛ ɲinɛ parce que a ka di n ye ka aw sago de k'aw ye sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la n bɛ dugawu kɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ka tila ka dugawu ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ adamadenya ka gɛlɛn adamadenya ka gɛlɛn ko bɛɛ n'a kuma don donc kuma ka gɛlɛn n b'aw bɛɛ lajɛlen fo yan k'aw waleɲuman dɔn k'aw abonné ani kanubaaw. Salam alaikum les abonnés. N dusu kasilen don n kɔrɔkɛ Jeli Baron ka chaîne effacé la mais a ka abonné a ka kura na a bɛna bamanan filimu caman sɔrɔ n'a ka modèle caman n b'a bɛɛ lajɛlen fo. Voilà kanubagaw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ a ye k'a ni sɔgɔma ani tile ani wula n nisɔn man di bi an baarakɛɲɔgɔn an ka patɔrɔn ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Jeli Baron officiel ala la latigɛ don a ka page kɔrɔ mun b'a bolo supprimer na nin ye page kura de ye eyi kanubagaw k'a fɔ an ɲɛna artiste tɛ foyi ye n'i y'a mɛn star kanubagaw de b'a la n'i y'a mɛn artiste a ɲɛ jɔyɔrɔ tɛ foyi ye kanubagaw kɔ a ka d'an ye a ka na abonné ni page in na an bɛna baara kɛ ka tɛmɛ hali kɔrɔlen kan bamanan filimu de ka d'a ye wa walima moderne an bɛna a bɛɛ lajɛlen bila ka jigin aw ni ce aw yɛrɛ ye yɛrɛ ye ci kɛko ɲuman k'o foli kɛ aw ye. N dusu kasilen don kuma tɛ ne bolo n kɔni a ka di n ye aw ka abonné nin la ni moderne de ka d'aw ye o bamanan filimu de ka d'aw ye o an bɛna min kɛ o bɛ juguya ni kɔrɔlen ye. A ka d'an ye bɛɛ ka na i abonné Jeli Baron officiel ayi moderne de ka d'e ye wa bamanan théâtre de ka d'e ye wa k'i kalan k'i to i place la i ka faamuyali sɔrɔ ka sɔrɔ i ma maa ɲininka taabolo kɔrɔ k'a nɛgɛ minɛ fo ka kɔntan ka nimisi wasa sɔrɔ a la page kelen pe Jeli Baron officiel aa nin ko in a kana to nin ka fɔ aw kɔ dɛ. Ha. Bonsoir, bonjour la famille. Aw bɛɛ lajɛlen folen don dan tɛ foli min na. Donc nin ye compte kura min ye Jeli Baron officiel ko bɛɛ lajɛlen k'i sɔgɔlen to nin abonné nin compte in na. U ye dɔ in signalé u y'o tigɛ. Kura wɛrɛ de filɛ nin ye. Bamanan théâtre ka fara théâtre moderniselen caman kan a ti kɛ mɔgɔ negela ye k'i kalan k'i to i sigiyɔrɔ la k'i kalan k'i to i sibon na kuma na a y'aw abonné to a k'aw sɔgɔlen to duman ti kɛ mɔgɔ si negela ye pap. Salam alaikum, salam alaikum la famille. J'espère que baasi t'aw la. Ne kanubagaw, Baron kanubagaw, bɛɛ lajɛlen kanubagaw, cɛtiri bɔra fɛn bɛɛ bɛ yen nɔ k'i y'a tigi kanu de. Aa an dusu man d'an na bi dɛ. K'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna Jeli Baron ale ka kɔnti tununna pewu ka bɔ YouTube sanfɛ. U y'a ka kɔnti signalé. Donc a ye kɔnti kura min dayɛlɛ Jeli Baron officiel a ka d'an bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka t'i abonné a sanfɛ. Sabula mɔgɔninfin an tɛ kɛ foyi ye n'an kanubagaw tɛ a kɔni ka d'an ye aw ka t'aw abonné Jeli Baron officiel san ka kɔnti YouTube sanfɛla la o bɛ diya an ye très bien donc welewelekan teliman yɛrɛ ye min ye sabula anw tɛ se ka kɛ foyi ye ni aw aw. Ne kɔni bɛ min fɔ aw ɲɛna a y'aw boli boli biribiri aw ka taa Jeli Baron ka officiel sanfɛ aw b'a bɛɛ sɔrɔ yen bamanan filimu ninnu aw b'u bɛɛ sɔrɔ. Jeli Baron officiel. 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 N'aw bɛ fɛ ka laadala ko ninnu lajɛ a y'aw sɔgɔlen to Jeli Baron officiel. Jeli Baron officiel. Tɛ san sɔrɔ ni n'aw bɛ fɛ ka nin ja duman ninnu lajɛ sa aw k'aw sɔgɔlen to Jeli Baron officiel la. Sira ɲɛ ne ɲɛ ma da sunɔgɔ. Nin tɛ hɛrɛ dɛ.